TV jabarani la jaba aw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn kuma aw bi simila aw ka jamukan mandi kɛnɛ kan ni o ye seko ni dɔnko ye ayiwa bi an wulila ka se an balimamuso dɔ ma a tɛ mɔgɔ dogolen ye nka bamananw ka kuma don mɔgɔninfin bɛɛ ne bɛ a yɛrɛ de da an bɛna an ka kuma barani tɛnko a la yasa a bɛ se ka tɔgɔ n'a jamu fɔ ani an filɛlibaga ye cogoya min na balimamuso i ni ɲɔgɔn tuma nse yɛrɛ ni ɲɔgɔn tuma nse i bɛ se ka tɔgɔ ni jamu fɔ an balimaw ɲɛna ne tɔgɔ Kuyate Aminata Pedro n fa o ye Pedro Madi Kuyate a taɲɛra a tun bɛ baara kɛ radio la Amapu mɔgɔ don Balamusa Keyita ka génération don n fa ye Laginɛka ye mais a sigira Mali la donc an bɛɛ wolola yan nous sommes d'origine malienne n ba o ye Fana Kamara ye Sibi dugutigilaka den don n mɔkɛ o ye Lasinɛ Kamara ye a bɛ Sibi dugutigiya la bi voilà ne ba Mimi ni kuma ninnu diyara an ye kojugu ni an y'a jateminɛ bɛɛ lajɛlen tun bɛ dɔn ni film bɔ de nka bi an nana i ka atelier kɔnɔna la ni o ye finikala yɔrɔ ye mun de nana ni nin baara in yɛrɛ mun ye nin baara in kanu don i la kun jumɛn na i ye nin baara in ta i ma continuer ni film bɔ ye bon ma film bɔ jɔ mais ma fɛn de sɔrɔ min ye n convenu walaha kɔfɛ parce que ni rôle dɔ tourner i b'i jilaja i kana jugo jukɔrɔ tuguni sinon ma film tourner jɔ ne ye baara in daminɛ 2006 mais yani n ka baara in daminɛ kanu donna na sira min fɛ n tun ye mannequin n ye san 7 kɛ mannequin la n taara farafin jamana caman na o cadre kɔnɔ ni styliste ba caman ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ en tant que mannequin bon n yɛrɛ ka dege karamɔgɔw olu bɛ Mali la yan nɔ Jaws Création b'o la Du Couture b'o la Sirène b'o la ne yɛrɛ ka n sen da podium kan o sababu bɔra Vie Fani la Copec tigi ni Maître Kara ye baara kɛ ni Alfadi ye baara kɛ ni Pateo ye baara kɛ ni Ulibet ye baara kɛ Seydou Badian Kuyate den don Lamine Badian Kuyate mais a styliste tɔgɔ ye Ulibet ye voilà ni Koleso Ardo ye baara kɛ i y'a ye o ye Sénégalika ye n yɛrɛ ka événementiel dɔ tun bɛ yen mode de culture Pateo ye drapeau de tun y'o parrain donc a tun bɛ na chaque 2 ans o tun ye jɔnjɔ dɔ dalen styliste denmisɛnninw ni ɲɔgɔn cɛ donc n ye événement 3 k'a la mais kɔfɛ a jɔra donc baara in kanu donna ne na parce que n ye stylistew fréquenté n tun bɛ farafinfini minnu don a kanu donna n na parce que n y'a ye k'a fɔ an ka culture i bɛ se k'a kɛ fɛn bɛɛ ye a place bɛ ɲɛnamaya kɔnɔ kosɛbɛ kosɛbɛ donc n donna baara in na o sira fɛ ok an ye faamuyali sɔrɔ o la nka i yɛrɛ baara in daminɛ ni ɲina a bɛ san joli ɲɔgɔnna bɔ ne y'a daminɛ 2006 de wow n ka bitigi fɔlɔ tun bɛ Amidalayi ACI la k'a ɲɛsin Turkiw ka ekɔliso ma Baba ni ka so kɛrɛfɛ voilà kɔfɛ de n nana Badilabugu yan ok n y'a faamuya voilà an ɲɛ b'a la i ka atelier kɔnɔna la yan surtout farafinfiniw kɛlen bɛ ka dumunili kɛ mun nana ni o fɛngɛ parce que n'a kun ka di e kun bɛ se ka jamana wɛrɛw finiw ta surtout an ɲɛ b'a la an ka Mali fini ninnu caman dumuni kun jumɛn na bon ne ta ye ka dɛmɛ don n ka se kɔnɔ an ka culture ma bon kɔdi dɔ bɛ yen nɔ k'o kase parce que fɔlɔ mɔgɔw tɛ farafinfini don n'u yɛrɛ tɛ artiste ye i b'a ye hali quartier kɔnɔ ni tradition de donni ka di ye u b'i indexé k'a fɔ ko artiste parli ka di mɔgɔ min ye sa comme si a cataloguelen don ka bɛn artistes ka milieu dɔrɔn de ma mais bibi na aw yɛrɛ y'a faamuya peut-être ne tun bɛ avance la n ka temps kan parce que depuis 2006 n bɛ taa Farajɛla dugu caman bɛ n y'a kɛ mais ne bɛ taa n'an ka farafinfini de principalement dalifini donc n b'o bayɛlɛma n b'a kɛ tubabufini ye kupu ye kuma dɔ la n bɛ tubabula fini fara kan k'a mélanger a bɛ f'o ma tradi moderne a bɛ dɔn k'a fɔ k'a bɛ se ka kɛ veste ye
a bɛ se ka kɛ manteau ye a bɛ se ka kɛ glibani ye bɛɛ k'i ta sɔrɔ a la donc ni ministère y'o voyage caman kɛ ɲɔgɔn fɛ ministère de la culture donc farajɛla dugu caman bɛ yen n y'o kɛ n ye exposition kɛ n'an ka dalifiniw ye. ok an y'o o fɛnɛ faamuya sisan i ka baara in daminɛ ani bi kɔnɔna la i ye gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ a la sabula an b'a dɔn muso ka nin baara ninnu a ma nɔgɔn nka e ye gɛlɛya jumɛn sɔrɔ a la ni e yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ko nin baara in ye nafa jumɛn lase e ma. a gɛlɛya tɛ ban o je crois que aw nalen n ye kuma dɔ f'aw ye an bɛ kuma min na sisan nin yɔrɔ la j'ai ma première fille qui est hospitalisée. Wow. awɔ ça fait 3 jours mais n y'a kalifa infirmier la ka na n ka interview kɛ donc n'i bɛ nin baara in kɔnɔ mɔgɔ t'i ka baara dabila k'a fɔ k'a ka gɛlɛn baara o baara adamaden dɔ kɛra fɛn ye a la an ka karamɔgɔw tun b'a fɔ an ɲɛna ko baara lankolon tɛ yen mɔgɔ lankolon de bɛ yen baara yɛrɛ gɛlɛya fɔlɔ ye min ye mɔgɔ ka da i la donc o tɛ sɔrɔ don kelen f'i ka courage ta mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko nin ye ne ka don fɛn ye fɔlɔ o ye danaya fɔlɔ de ye o de ka gɛlɛn n'a fɛn bɛɛ ye o ye confiance ye n'u sera k'a bila u kunna ko ne bɛ se ka nin don o kɔrɔ don kelen u bɛ s'i ma pour que k'a kala donc n ye artiste caman habillé n ka carrière daminɛ fo bi parce que n ma to n yɛrɛ ma n ye n ka promotion kɛ n y'a kɛ société lambda de la bɛɛ k'i ta sɔrɔ a la bureau kɔnɔ mɔgɔw ani minnu bɛ mode ni art secteur kɔnɔna la donc n ye Dusu Bagayogo habillé n ye Bawu Tunkara habillé n ye Nape Sadio habillé n ye Princesse Kamantari n y'ale habillé en 2019 n ye Salif Keita ka Korisu habillé Cheikh Tidiane Seck hali n ka dernière collection n y'ale habillé collection Bara Bengue Tamani a ka ca Masaran Kuyate ka clip laban min bɛna bɔ sisan a ka clé contact ne de y'a ka habillement kɛ Sadio Sidibe b'o la o tɛ se ka taa yɔrɔ si ni ma a ka fini kala donc a ka ca n ta tɛna se ka se bɛɛ ma mais ne ɲinɛna min kɔ o ka yafa ma parce que olu de b'an balo. o ye tiɲɛ voilà ça c'est vrai. awɔ Mimi i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ cogo min atelier de don i ka atelier in kɔnɔna na i ni mɔgɔ wɛrɛw de bɛ baara kɛ wa tari a ko bɛ cogo di i balimaw de don walima jamana wɛrɛ mɔgɔw de don n'i bolo ta ka na ou bien maliyɛnw de don ko bɛ cogoya di. CEDEAO de bɛ ni baara yan nɔ maliyɛn kelen tɛ sénégalais bɛ yan togolais bɛ yan burkinabéw bɛ yan maliyɛnw bɛ yan voilà donc u yɛrɛ ɲuman na an bɛ to ka yɛlɛko baro kɛ ko CEDEAO de bɛ yan. ok an ye faamuyali sɔrɔ o la an bɛna a ɲini i fɛ welewelemada kan min bɛ i bolo ka ɲɛsin mɔgɔ minnu bɛ nin baara in kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la musow i bɛ se ka weleweleda kan jumɛn na se u ma ani minnu yɛrɛ bɛ yen n'u tɛ baara la n'u sigilen bɛ sokɔnɔna la ka tobili kɛ daga sunɔgɔw ani jeunes fana i bɛ se ka welewelemada kan jumɛn na se u ma. n kɔni bɛ se ka min fɔ kilisi fosi tɛ adamaden ka ɲɛnamaya réussite la ni baara tɛ pour que a ka fɔ k'i réussir i bɛ dɔ de kɛ dɔ kɛbali yɛrɛ man tɛ k'a da don mɔgɔ ka baro la a man tɛ ka sara a la fana mais ni wulila ka dɔ kɛ a ka ca Ala fɛ ni sababu bɛ bɛn awɔ a tɛ nɔgɔya don bɛɛ dɛ don dɔw la i b'a fɔ ko mun ye ne bila nin na sa parce que i bɛ réalité yɛrɛ sɔrɔ terrain kan mɔgɔ t'i dɛmɛ o la quoi donc u ka formation si fɔlɔ mɔgɔ tɛ girin ka don baara la ten n'i donna la ka a installation se b'i ye o installation luxe o tɛna clientèle las'i ma i ka savoir faire de bɛ clientèle las'i ma hali n'i ma di mɔgɔ ye n'i ka baara ka ɲi a bɛ s'i ma donc n'u donna baara in kɔnɔ u kana da u kelen ka niveau ma u ka métissage kɛ u ka tagama ka se mɔgɔw ma minnu b'u ka baara in domaine kɔnɔna la pour que ka se k'u ka limite ye ka dɔ bɔ i ta la ka dɔ ta fara i ta kan o fana bɛ mɔgɔ permettre ka avancer an bɛ salon minnu kɛ an bɛ exposition minnu kɛ ni a ka ca Ala fɛ n'i ye exposition kɛ
ni i nana so i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko dɔ farala i ka niveau kan. Ok, an ye faamuyali sɔrɔ o la. Mimi an bɛ fo i ka nin kuma ninnu na a diyara an ye kojugu. Ayiwa an balimaw aw bɛɛ lajɛlen bɔra nin wagati in na ka Aminata ka kumaw lamɛn. Ni ne bɛ dansigi an ka bi jɛmukan na bamananw ka kuma don baara lankolon tɛ mɔgɔ lankolon de bɛ yen wa ni ye fɛn o fɛn kanu i bɛ nɔ bɔ o la. An b'a fɔ aw ye ko aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.